sigata la bamanya le chena musu demse ani makoroba maliko no fokata blamuye maliko kana la mama de beni wati na ke sogole me Nura FM na somre foli abetani ka obela jeli ka osegere ka irala ka foko dugu jera ambe masay tanu somare na ka sebe koro barkada masamiye bi ya auna ambe kla ka ini masay femu ye kleti me kunyuma akodi ana bade bela jeli ma ala ka ini fe bela jeli ke soro fenyi nayi masay tanu ka barkada antu do baron kona la abada fanga sili chaman ke kira la kuntiki ka node Muhammadu Rasulullah kishi ani nema chaman be ka nyeshi alema o bolon ko fanga jena bo sababu node yangulo bakoro nuna angulo fakoro nuni karenga ni ala amba fo kadda ka angulo banunu ambe dugo kuye ka kala ka dugo ka siba ko bayin ufe ko ala ka anyeme ula ni wati na mamunun ta yan ko chensu ambe dugo kuye dali bada ala ko onogoye ala kan yela shijo kan ta do makono amuya anja tigila ko isa na be kunyman la ko ko fo jela ko la ko dugu tigila ko be fu alimamu be fu musu jekulu be fu meri barakelo aka jafu kana bla gendarmuna mama de bele sigida flen ko na la kidabe kala kari so mada foli abenyeshi obele jelema ka fayna ko bismillah aka radio manisa fenno de Nura FM bikonoto ani nani tomi murumuru duru lasili obike ka bomuye jala korji kunyani waradala ni mamusira warda sugula be kono fe fa ko laje antenne jami sans fes odi radio Nura FM amane ga durusira 76 33 43 03 76 33 43 03 kanuba anteni bla dagri de la somare namu yokuma so o kalfale no belebele ka belebele buluno de Mamadou Adama Maiga na bele de ka mako gafu jema kamadu bulu Mohamed Koulibaly ne bele de ka mako fa misra ka belebele ale mu me wuli ka joko bla senga dugu jako mugalita ka ferano dabolo ku sigi senga kuna fondisho mbolo be sika do o kan tukumna Mohamed Koulibaly fa foli be taka sigare no bona mu ne ga krafi obe baba Adama Touré mode keni bulu kitaka ka ambassadeur Youssouf Sissoko ne kuma jarana amba fo siba saba fene ambassadeur do ne ga karafe oba ale bulu so madena mu ye Facebook sa no be bolala ko fo obe musukora nyuma mode bulu Burama Traoré Facebook o kalfale no alila ma bara ma flado ne to Abubakar Traoré kanumba ko mako beti anin ko raga de ne biambi so ma dayna no de Abu Safna Jaray sigata lan ko ke dendo on ma flade bina kuna foni ka abade ma mobi ka lasi o ma fu asigirola o sirati la maliko na fu ata blami maliko kanala o bismillah kuray Nura FM alisanfe Abu salam alaykum Walaikum salam Boubacar Traoré beti ambi fuki wale nyumando wole jarani na meba jen muso demese ani makoro malikono ani maliko kan kosobe ambi bela jele fo ka do ka fo ambi dobu ke kosobe biye gien donduma do e sanga ni wati anti seke anti nyene abada ni ala ye domu nyira anga sika kan ka fo ko ufana seli dondo e mo ambi dobu ke sanga ani wati makoro ye ka nyini makoro fana fe kosobe ka dobu ke ka da kan sirajan tama min ni ambe abulu kan kosobe sirajan tama min ni ankeme ka damne ami do ke dugu wuli akafsa dugu blaide kosobe kuma ami do ku ye na ka do kanye inshallah ani wati barami ni ambolo be ala kosobe ala ka ankishi abashima ami doro fe mana soro akokono ami do ke ala ka nolu janya komi ami aywa sigatala ngora gadde idonga ya kadi somare na kosobe o stratégie lambe boli biribiri kata arjo partenaire fanfe arjo monsu alebe katiko fi o nyama ye Modou Traoré arno Koulibaly Mackenzie anga chokoroba nyambe Bakar Dimeka foli betani ka asegere jogo ko ka amara Koulibaly amba amara fena amba fu Abu Safna jarana mbore ambe tamunye arjo tungarake alebe murja macha samake naka mau foli betani ku usegere arjo bawle ani arjo laidu die arjo belebele fle
buguni kunnafoni b'a sɛbɛkɔrɔ sɛlɛ professeur Musa Kone Siro Waraba foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ karamɔgɔ Fande an b'ale fɛnɛ fo buguni CMDT o kɔnɔna la abu n'an bɔra buguni an bɛ taa Yanfula Sama FM ale bɛ yen o ɲɛmaa ye Yakuba Kone mun ye sɔgɔna daɲɔgɔn an b'a fɔ a ka jɛmukan danbe kɛnɛ o sanfɛ an ka jelikuntigi bɛ o ye Bill Sumano ye abu n'an bɔra yen an bɛ taa Kɔlɔnjɛba i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye radio Jitigi FM ale bɛ kunnafoni ka a banɛgɛmamɔ ni k'a sɛla Kɔlɔnjɛbakaw kan mun ye Modibo Suguba an kɔrɔkɛ don a bɛ baara kɛ NCD kɔnɔna la foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ ala ka ɲini Elhaji Mohamed Diallo la ale fana ka kalanden bɛ yen nin waati in na Kɔlɔnjɛba kɔnɔna la foli bɛ taa ni k'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ an yɛrɛ ka Diallo Mori n'o bɛ Bayaku Diallo ko fɔ a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Surakabugu na ale kelen tɔgɔ la Abu Safinɛ Jara n'an bɔra yen an bɛ taa mun ye Kolokani i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye radio Epifani ale bɛ yen Onere Jara an bɛ foli taa ni ka n'a ka maaw sɛgɛrɛ Magan Fane ne Kotradi ɲɛmaa don Lamine Konare ne bɛɛ k'a ma ko Ivoirien Sunkalo Diallo Abdulaye Kulubali fo ka n'a bila Ajaratu Konare la ninnu maaw namɛ Kolokani abu n'an bɔra yen an bɛ taa mun ye Fanakaw fɛ yen radio Dafina ale bɛ yen o ɲɛmaa ye Mamadu Dunbiya promoteur o ye Dawuda Bagayogo ɲinamakɛ Japon ale kɔ n'an bɔra yen Wa FM n'a ko fɔra a bɛ Tomiya a b'o de ko fɔ o ɲɛmaaba y'an bɛɛ ni den don Siriman Kulubali foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ promoteur ye Docteur Ablaye Damele Musa Ba caisse de retraite ɲɛmaaya ale an ka musokɔrɔba Madame Munkɔrɔ Jadar Kamati foli bɛ taa k'a sɛgɛrɛ Kirisiru Munkɔrɔ Duguli Kirisini an bɛ foli taa ni ka a sɛgɛrɛ Sama Jara Tamour Joseph Tchenu professeur do directeur d'école frère do Bangas kɔnɔna la Joseph a bɛ fo abu n'an bɔra yen an bɛ taa Sikasokaw fɛ yen i bɛna ye k'a fɔ ko min ye radio Koto FM ale bɛ yen o ɲɛmaa ye Mamadu Sidibe Bajo directeur de programme o ye Sori I Traoré o Sikaso kelen na ye radio Danbe ale bɛ yen mun ye Yaya Jurute o ɲɛmaa ye ale ye Abubakar Sanogo ni bɛɛ k'a ma ko Butelzi abu foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara n'an bɔra yen an bɛ taa mun ye Tugoto kɔ b'anw lamɛn radio Bajɛ FM ale sanfɛ Mokhtar Cham ale ye promoteur ye an bɛ foli taa ni ka a sɛgɛrɛ radio Baniɲa ale bɛ Manakɔrɔ o ɲɛmaa ye Yakuba Mariku badabada foli bɛ lase a ma radio Bengola ale bɛ Senu Musa Kone numéro 2 o ɲɛmaa ye ale ye foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ abu n'an bɔra an bɛ taa Kalanakaw fɛ yen i bɛna ye k'a fɔ ko radio Sigija ale bɛ yen foli o bɛ taa ni ka ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ directeur o ye Umaru Kulubali ye foli bɛ lase a ma régisseur o ye Saran Dunbiya ye an bɛ Saran Dunbiya an b'a fo radio FM Jayakura ale bɛ Kaye foli bɛ taa ni ka ninnu bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ sɔgɔma wɛrɛ na Nura FM a sanfɛ Abu Safinɛ Jara mun ye Musa Ɲare mécanicien belebele don ka bɔ Koɲumani kɔnɔna la yan an ka cɛjan an tun bɛ baro in kɔnɔ a bara fo an ka foli taa ni ka a sɛgɛrɛ mun ye Dramane Keita ale bɛ Espagne bada foli an b'a taa ni ka Dramane Keita ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara mun ye Yakuba Sanogo ye ne bɛɛ k'a ma ko Sefa Kaloko ale bɛ commune de Kalana o kɔnɔna la mun ye Sanogo ye Sefa Kaloko foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ kosɛbɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an ka autorité morale super patriote Baba Adama Touré foli bɛ taa ni ka sɛgɛrɛ a bɛ Baba kɔni bɛ yen wagati awɔ kosɛbɛ mun ye autorité morale ye foli bɛ taa ni ka sɛgɛrɛ a furumuso n'a ka n'an b'ale fo Faransi mun ye furumuso mun fana bɛ yan n'o ye Kumati ye an bɛ Kumati an b'a fo Kalabanko Ɲamakɔrɔ o bɔlen kɔfɛ Musa Touré Marakaden Zirani a fana bɛ fo abu Faransikaw fɛ mun ye n'an donna ye hali bi i bɛna ye k'a fɔ ko Alassane Fofana foli bɛ taa ni ka Alassane Fofana ni ka a sɛgɛrɛ Aramata Dunbiya ale fana bɛ Faransi Awa Tunkara ale fana bɛ Faransi Ali Jiginɛ ale fana bɛ Faransi mun ye Aramata Dunbiya a bɛ Faransi nin waati in na Zumana Jakite ani Madame Jakite Safiatou Kamara Magan Diko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Faransi u b'aw lamɛn kosɛbɛ Espagnekaw fɛ yen Alima Ɲare ale bɛ Espagne foli bɛ taa ni ka Alima Ɲare k'a sɛgɛrɛ Espagne Dramane Keita a fana bɛ Espagne Dramane Keita an b'a fɔ Espagne kɔnɔna la abu n'an bɔra yen lamɛnnikɛnw fɛ an bɛ taa n'an donna Amérique mun ye Amadu Diallo Lada Sumis Taka Amadou foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ n'an y' ale fo mun ye Gafuri Hawa Gino k'a dɔn muso Fama k'a dɔn muso de Layidu an bɛ foli taa ni ka a sɛgɛrɛ New York o kɔnɔna la Mamadu Sumunu badabada foli o bɛ lase a ma mun ye Madame Sugunu Madame Kɔnɛ Madu Si Philadelphie Mbali Traoré ale bɛ Amérique Madame Sise Abi Washington foli bɛ taa ni ka ninnu bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ Madu Touré Angola Samba Traoré Angola Abu Safinɛ Jara foli bɛ taa ni ka ninnu sɛgɛrɛ an ma bɔ États-Unis dɛ o sabu kɛ mun y'an ka Damangile ale bɛ yen Fatimu Jawara ale bɛ Amérique Atlanta Fatimu foli bɛ taa ni k'a sɛgɛrɛ ko a Jawara abu an bɛ jigin kun ye farafinna dɔn kan mun ye Côte d'Ivoirekaw fɛ yen n'a nana an da ye Mamadu Umaru Ba ale bɛ yen Eli Diko ale a dɔ ta tɛ dɛ Ivoire de ta don
ado tate iterke ay te kuma jugu kana nanga kile sude chambro de kana ngo chicken ja fa ulbe ay alka da fana make ay kana ni in chorba jugu yera sama nona ante ma suya kile chorba jugu ko sobe sambi ulo flani ko albi ulbe ngani ya jugu yauta ngana abesiga yera mo sigatala asiga kan ka fa ni fe ndo manja amanja ne téléchargement ne ko ma fe bo ka ni fe ndo Abu Safna Jara ili diko be foye munye maliaso amba le fele foni watina munye modibo tambura amba le foni watina angola ka fe afa ina ko atambura Abu Safna Jara jama noir ambe foli tani ka segere suri jalo fo ta fara munye jibril turega oluba on na me Italie bara foli ubetani ku segere jani jawara anga mako damagle foli betani ka segere ka fa ina ko ajawara Aminata Traoré ambe foli tani ka segere ako Abu Monesla bonjour kana seguka Aminata de apo kana seguka na seguroka nando ya nino se ka tege eusola ama ata esmaya esa senerie ay no iba farani le ko ibe ne folo de gauche ka sama salimo ne bintu no ka afinga sisa gibe ne folo de gauche kore bene do afo ya kasabali koy Abu eni moi esclave ge an yongo et esclave joy one is a noble et noble Traoré koka jema dungura apuga fabrique manchu muga bo jema dungura wala de daninga on fana danga faranga ko ntesa ne ma finyana ka po Traoré almami te jamani ngoro achama kelen do afo kelen do afo ka kelen do afo ni kelen do afo ba fla nyadi awo jaralaka jome ko ala ma bien d'aller fleur ma takadi jaralaka jome ko ala ya kalfalo ma kalfala fe ma abe a tien ko tim siribe ame foli tani ka sigere Bintu Keita kiri kale sidibe ame kiri kale sidibe foli be tani ka sigere Abu Safna Jara ma ka cha fo ka fo ko ma ka cha ame bela jile fo ka bela jile walmando munye sidigi tungara amba fo wara keji foli be tani ka nunu bela jile sigere Mariam Samaki ame bara foli ko ulasi ama ne ka rafe no de Yusufu Sugui tunafonu biampi ikaka di bide tunafonu ibora ka min duzi so o de kebe ki blani bon ne ma dimini da ke fola ne ma dimini da ke fola ko sobe ne ma dimini ka shoke burla ko dun abada na famana ni made aramune to dun aramu to dun ne ja an mater mana sorki daragate shwani burla ne to dun akabi jami ko aramune to dun ne ka rafe an ga ta e fanfe tunafonu munun be an ga soro kana bala ni ga dele aywa bi tunafoni kacha awo adumado kosobe ma jama jekulu mana jega dugo ke mama yi ma kelenga dama te fuike sika fuita la kosobe Abu Safna Jara sajanta ma amba dabo amba ira kanumba la kafo ku sogolembe nura FM de la bi konoto ani nani tomi murumuru duru la seli ambo ke ka bomu ye jala korodi ko mani wodala ne ga duru sira 76 33 43 03 kosobe Abu Safna Jara sajanta ma amba adabo sordi Bamako ne be mbolo do sogomade nambe akono ode Maimuna Dumbiya muso ka mai ko kanyeshi munye sida obena sigibile mke sini alamsa dono be février kalo kile saba ama aku keleme ka nyangili mutani ka anwa jamana ka segere nyangili ubena awuli wa walima ubena afeya doni wa munye mai ayi ningali tomi ka asigi fatige baka fola ako munye sida o shuba nunuye sigata la sini alamsa dono be février kalo kile saba ma una sigi bele do ke munye gana ka ofe sigi nkona la ubunu dado munye jamana saba ka tabulo ola o jamana saba la munye ba Mali Guinée Burkina Faso o sabe ke ni jamana fefe fle ni mbola kanda do fefe la ni mbela jelen glono do munye sida o ma fe ni wati la ban kon okona la o sabe ke munye kureta o kera ni jamana saba bela jelen okona ola wasirga baka fola akoni bigiri Guinée Conakry ani Burkina ta o nanga nyangili o teke kelen koy o sabe ke munye Burkina ni Guinée Conakry yo luka nyangili ka dora ku uglo munye uka sa da sumba o kono o doron konna la ga on ba Mali ban uye munta ka on segere o de embargo ga on frontière bela jelen ko odatugu on ne sirawo jamana ni nyanchela ola watukiba ka fola uka sini ngoni sigila ningali tomi ko odebe sigi o be na sanction o be na wuliwa waluma o be na afeke ya doni wa ningali tomi ko abesigi watukiba ka fola munye Maimuna Dumbiya akosiga tala me do mina ina foko bi munye nunu kuma ko ni besina ka foko munye sirawo ne
ba mali an ka jamana marabaaw k'u bɛ ka mun ye fɔ ka bɛn kɔni o bɛ se ka na u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ko o taamaw kɔni ko o daminɛna o sabu kɛ mun ye an teri jamana min bɛ yen n'o bɛ Algérie kɔfɔ Algérie yɛrɛ kɛlen bɛ ka wulikajɔ de bila sen kan nin waati laban in na walasa mun ye ɲangili mun talen bɛ k'an ka jamana k'u sɛgɛrɛ an bɛ se ka bɔ ɲangili na cogo min na o bɔlen kɔfɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Union africaine ale fana kɛlen bɛ ka wulikajɔ k'o bila sen kan kosɛbɛ walasa mun ye sanction a bɛ se ka wuli ka bɔ an kan cogo min na a tigɛba ka fɔ la mun ye sanction minnu y'a ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ a b'u siga t'a la koyi tiɲɛ don an ka jamana an bɛ bila gɛlɛya kɔnɔna la nka mun ye jamana fana caman i bɛ na ye k'a fɔ k'olu bɛ bila gɛlɛya kɔnɔna la jamana minnu n'u bɛ CEDEAO kɔnɔna la hali jamana minnu fana n'u bɛ UEMOA o kɔnɔna la ko a jamana kɔnɔden fana caman bɛna bila gɛlɛya o kɔnɔna la a tigɛba ka fɔ la hakili lajiginna mun ye CEDEAO u ye ɲangili bere mun ta ni ka anw sɛgɛrɛ u y'a jira k'a fɔ ko mun ye an ka frontière u b'a bɛɛ lajɛlen datugu mun ye balo ko o ti don bilen ko mun fɛn mun bɛ don dɔrɔn o de mun ye fura mun ye Covid bana furaw ani ka taa fara mun ye fɛn wɛrɛ o kan ko an ka wari bon k'u b'a bɛɛ lajɛlen datugu ko BCEAO tɛna dɔrɔmɛ ci anw tɛgɛ bilen mun ye CEDEAO maaw u ye nin ŋaniya juguya de ta ni ka an ka jamana kɔni ka a sɛgɛrɛ a tigɛba ka fɔ la ni dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ mun ye Union africaine ani Algérie jamana olu kɛlen bɛ ka wulikajɔ bila sen kan diyagoya ni fin walasa mun ye nin gɛrɛntɛ a bɛ se ka taga bɔ jamana kɔnɔdenw kan cogo min na n'a bɛ ba Mali o kɔfɔ a tigɛba ka fɔ la u ye sanction mun ta ni ka an ka jamana k'a sɛgɛrɛ a b'u ɲugu a bɛ ɲaga ɲaga lawuli koyi o sanction minnu y'a ta an ka jamana k'a sɛgɛrɛ a kɛra sababu ye min ye farafinna fan caman ni ka fitini kɔni ko o sɛbɛkɔrɔ wuli ye nin waati laban ninnu kɔnɔna o la fatigiba ka fɔ la a ko mun ye sanction minnu y'a ta k'an ka jamana k'o sɛgɛrɛ a sanction kɛra sababu ye mun ye Burukina masakɛ u y'o ka fanga k'o dafiri pewu n'o bɛ Christiane Kabore o b'o kɔfɔ nka an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi hali jamana minnu bɛ yen n'o ye Sénégal ye fo ka taa fara mun ye Côte d'Ivoire kan siga t'a la fɛnɛ masakɛ ninnu u sɛbɛkɔrɔ sirannen don an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi Abu Safunɛ Jara mun ye fasirikɛba ye a ko ɲangili bere minnu y'a ta k'an ka jamana k'a sɛgɛrɛ siga t'a la koyi jamana damadɔ kɔni bɛ olu b'u ta kɔni k'o sɔrɔ a kɔnɔna o la i n'a fɔ Côte d'Ivoire fo ka taa fara mun ye Sénégal kan ko olu kɔni b'u ta olu b'o sɔrɔ a kɔnɔna o la fatigiba ka fɔ la n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ jamana minnu yɛrɛ n'u bɛ UEMOA o kɔnɔna la a b'u anw kɛlen bɛ ka n'an jɔ n'o ye ba Maliba ye an jɔlen bɛ o jɔyɔrɔ sabanan o kɔnɔna o la mun ye Mayimuna Dunbiya a ko misali la mun ye an ka jamana n'a bɛ ba Mali o kɔfɔ mun ye anw bɛ nafolo kasabi mun na don CEDEAO jamana ninnu kɔnɔ a dagosi ko a ka bon kosɛbɛ a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye san 2018 i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye an ye nafolo mun na don CEDEAO maaw kun k'a bɛ t'i jɔ mun ye CFA wari miliyari 200 ani kɔ o kɛra mun ye san 2018 o kɔnɔna o la a ko n'i nana san 2019 anw ye wari mun na don CEDEAO jamana kɔnɔna la a bɛ t'i jɔ fo mun ye CFA wari miliyari 200 ani 37 a n'a kunkan fɛn fatigiba ka fɔ la hali bi hali n'o y'a sɔrɔ ko mun ye gɛlɛya n'o bɛ sanitaire ko fɔ n'o bɛ kɛnɛya o ko fɔ mun ye Covid o donni min kɛra jamana o kɔnɔna la a kɛra sababu ye hali bi anw bɛ nafolo min na don CEDEAO maaw kun a dagosi ko a ka bon kosɛbɛ fatigiba ka fɔ la n'i dun ye ko jateminɛ k'a lajɛ kura ye anw bɛ nafolo min sɔrɔ u kun nafolo min nafamafɛn minnu b'u fɛ yen ka don anw fɛ yan n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye san 2018 o kɔnɔna la mun ye CFA wari miliyari 1000 ani 440 ani kelen mun ye o bɔlen kɔfɛ san 2019 mun ye CFA wari miliyari 1000 ani 200 siga t'a la u y'o ladon anw fɛ yan fatigiba ka fɔ la an kɔni bɛ don min na i n'a fɔ ko bi ko in bɛ taabolo min na a gɛlɛya yɛrɛ n'a ma s'u ma Abu Safunɛ Jara mun ye jamana minnu bɛ CEDEAO kɔni kɔnɔ gɛlɛya in kɔni u fana b'u ta sɛbɛkɔrɔ sɔrɔ a la koyi o sabu kɛ mun ye nin numu n'a wulilen filɛ nin siga t'a la ni farati ma kɛ a bɛ taa ni jamana faama in caman ye kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ mun ye soit de Bamako o kɔnɔna la Mayimuna Dunbiya musow ka Mayimuna i bonya o b'a la bete kɛra ka fɔ Mayimuna Dunbiya an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn n'i y'ale bila ne n'an bolo don koyi n'a bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko l'indépendant a ka bi sɔgɔmada joona bɔli la a ye k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ Norvège jamanadenw na kɛrɛnkɛrɛnyana Norvège o surasilakaw n fɔra k'a fɔ ko olu fana k'olu kan ka don takuba kɔnɔ takuba in n'a fɔ k'a fɔ waati min dɔ la kɛra jamana min bɛ yen ni o cogoya ko Danemark bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na hali a tɛ tɛmɛ tile 4 baɲanko kan tile 5 ka se joakun kelen ma fɛn min bɛ tali kɛ anw ka cɛmancɛrɔ fanga maaw la Asimi Goyita ka taa bila i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ Choguel Kokala Mayiga k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ cɛnjala la o kɔni fɔra Danemarkikaw ɲɛna k'a fɔ k'u ka doniw k'a siri hali ni a y'a sɔrɔ doniw bɛɛ lajɛlen tun ma waraka a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ci kɔni fɔra ninnu ɲɛ koyi k'a dɔn k'a fɔ ko Danemark n'a surasilakaw kɛrɛnkɛrɛnyana i k'a dɔn k'a fɔ u n'an kun bɛ ni maa minnu ye n'olu bɛ wele ko force spéciale k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu kɔni kun n'an kun bɛ u cogo ko anw ka Mali jamana in kɔnɔ
Azerbaga fola anga chamanjoro fanga nyemo nunu ngoni ya yira ka fo ko fe mi metalike Denmark surasila kala nunu nane fle na to mi na nane fle okumu mi ngoro ka do ka fo ko uma jeni aye bi uma jeni aye shini ko ba nyini fe yanu ka donu foni ay ka do ka fo ko uka segini uye tiliala Azerbaga fola o krofo mi ni o fora o kera o ketugola jamana min fana be ka do ka fɔ ni o cogoya ko Norvège a bi n'a fɔ olu fana kun bɛ labɛn la ka do ka fɔ k'u ka donu siri ka anw ka jamana in k'a magwɛ parce que baka fala olu fana kuma fɛ ka jamana in k'a magwɛ n'u ka surasi jɛkulu ye min ni o cogoya bɛ wele ko ka do ka fɔ force spéciale ka do ka fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛna baara kɛ okumu min kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko kabini san 2020 la France olu ye ka do ka fɔ jɛkulu dɔ sigi ɲɔgɔn kan min ni o bɛ wele ko Union Européenne surasiw olu ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu kɔnɔ min ni u b'a wele ko force takuba k'olu de kun kan ka na anw ka jamana camancɛ bolo la fɛn min bɛ tali kɛ anw ka faamaw la ka na jɛ ka u dɛmɛ kɛlɛ la Azerbaga fola k'a dɔn k'a fɔ nin takuba in k'a dɔn k'a fɔ waati min na 2020 Faransilakaw u ye nin hakilila k'a boso jamana 15 Europe cuala k'a dɔn k'a fɔ ko u kɔni kun y'a jira k'a fɔ ko olu bɛna fara ɲɔgɔn kan k'a dɔn k'a fɔ jamana a camancɛ bolo cɛncɛnfu ka kɛrɛnkɛrɛnyana Mali ani Niger cɛ k'a dɔn k'a fɔ Mali ani Burkina cɛ Burkina ani Niger cɛ kɛrɛnkɛrɛnyana k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛ min ni a bɛ wele ko cɛncɛnfu kan walima Saheli a k'a dɔn k'a fɔ ko u kun bɛna baara ka na a kɛ o yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnyana min ni o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu ye diinɛ marifatigiw ye k'u bɛna ka na kɛlɛ kɛ olu kanko ye parce que baka fɔla force takuba min ni a sigilen filɛ jamana 15 Europe cuala ninnu de kun kan kana hali ni a y'a sɔrɔ dɔw tɛmɛnen na maa minnu ni olu kun bɛ anw ka jamana a ɲɛmaaya la bi n'a fɔ k'a fɔ sɛbɛn kɔni tɛmɛ bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min b'a yira k'a fɔ ko force takuba ko u ka sigi sen kan parce que baka fɔla maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ jamana a ɲɛmaaya la bi ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ nin force takuba ko min ni a bɛ senɔ a k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi olu hakilina ko tɛ hali ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko force takuba jamana dɔw bi yan ni u bɛ yan ka sɔrɔ fanga a kuma yɛlɛma k'a dɔn k'a fɔ o na to o cogo la ten fɔlɔ nka minnu ye maa kura nataw ye a k'a dɔn k'a fɔ ko ni olu ma sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ jamana fɛn o fɛn ye maa si kana i ka doniw foni anw ka jamana kɔnɔ bilen parce que baka fɔla maa minnu bɛ yen ni u bɛ cɛmancɛ fanga na nin waati la ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi Norvège kaw olu fana k'u kun b'a fɛ ka na nka i k'a dɔn k'a fɔ olu ma doniw siri bilen kuma tɛ a fɔli ma Azerbaga fɔla k'a dɔn k'a fɔ force takubaw n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ waati min na komi bi maa 800 ka taa bila maa 900 na olu de bɛ anw ka jamana in kɔnɔ jamana minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu nana force takuba cuala kaba o dɔ to a ko Estonie i n'a fɔ Suède ani République tchèque k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen olu bɛ anw ka jamana in kɔnɔ force takuba yɛrɛ jamana 10 ani 5 Europe cuala nka i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi saba de bɛ jamana in kɔnɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen ko force spéciale don jamana tɔ minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu kun kan ka na anw ka Mali autorités kɔni y'a jira k'a fɔ ko jamana si tɛ bɔ yen nɔ tuguni ka na jamana in kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ni a y'a sɔrɔ min bɛ wele ko accord bilatéral n'o ye k'a dɔn k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen u ni jamana anw ka Mali an na jɛ ka sɛbɛn kɛ sɛbɛn min bɛ kɛ n'i bɛna o hukumu min kɔnɔ wa anw bɛ loi min dicté kun anw bɛ sariya min f'i ye k'a dɔn k'a fɔ n'i nana i na baara kɛ o hukumu kɔnɔ ni o bɛ bɛn ma i k'a dɔn k'a fɔ i bɛna nka min ye k'a fɔ ko jamanaw bɛna bilen nin nɔ k'a fɔ k'u bɛna takuba o cuala i n'a fɔ Faransi k'a dɔn k'a fɔ san 2020 u ye tɛgɛnɔbila kɛ papier lankolon minnu na k'i k'a dɔn k'a fɔ ka diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen cɛ ka na tongo anw ka jamana in kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ k'a sɔrɔ u nakun tɛ kɛlɛ ye u nakun tɛ anw ka laɲini wa i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi n'i ye Menaka jamana ta k'a lajɛ Menaka i k'a dɔn k'a fɔ o ye Mali région dɔ ye nin waati in na i k'a dɔn k'a fɔ force spéciale ani Estonie ani Suède tɔgɔla i k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni u bɛ Menaka wa i k'a dɔn k'a fɔ u dagalen bɛ Menaka bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko n'i ye Menaka ta bi Mali faamaw olu de kɔni kɛn bɛ ka wuli ka jɔ k'a sarada saga ani waati bɛɛ lajɛlen na o kuma i k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaw transition ɲɛmaw kɔni y'a jira k'a fɔ hali ni a y'a sɔrɔ ko force takuba ko bɛ to sen nɔ u t'a fɔ a tɛ dabila dɛ nka jamana si tɛna force takuba cuala bilen n'i k'a dɔn k'a fɔ ni ni Mali ni an ma bɛn fɔli la i k'a dɔn k'a fɔ i ni anw ma bɛn fɔlen kura min na i k'a dɔn k'a fɔ ko baara a na kɛ ni o ye koyi Fatiri filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔni k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Jara ale ka sɛbɛn don Abdoulaye Jara indépendant foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safina Jara danga n'o o wulila ɲɛmɛrɛ kɔ a yaala yɔrɔ bɛ bɛn sɛsulu da o ma Nouvelle Horizon ne b'ale ta n bɛ bɔ n'a ye Mahamani Ture fulakɛ a kumara a ko mun ye janfa jugu o sirilen don anw ka jamana kama koyi mun ye fɛɛrɛ mun dabali mun bɛ sen kan nin waati in na o de ye ka anw ka jamana ni ka a tila fila ye mun ye fatirikɛba Mahamani Ture a ko mun ye jinɛ tigɛ ko jinɛ
tɛgɛ bɛ fɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka sen kan mun ye Bamanci kɔrɔ ninnu ni k'u wuri kura ye jinɛtɛgɛ n'o kɔfɔra a bɛ Faransi kofɔ a n'a jɛɲɔgɔn ninnu caman u bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ mun ye S rebelle ye n'a bɛ Bamanci kɔrɔ ninnu kofɔ k'u funteni kosɛbɛ ka ɲɛsin jamana in kɔni o ma Fasirike b'a ka fɔla min awɔ kɛ Mahamani Ture a ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi groupe armé Touareg du Nord siga t'a la ninnu ka laɲini kɔni tun tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye jamana in ko a bɛ se ka tila fila ye cogo min na Azawad ko kuma de tun b'u da kɔnɔ waati mun na o bɛ na ni kɛlɛ ye an ka jamana o kɔnɔna o la Abu Safinɛ Jara Fasirike b'a ka fɔla a ko k'a bɛ nin kana san damadɔ bɔ a dogolen tɛ maa si la o miirina jugu n'o hakilinata minnu tun bɛ nin maa ninnu na u tun y'o miirinata n'o hakilinata k'o dɛn kɛrɛfɛ waati dɔ la yanni ko bɛɛ lajɛlen ka basigi nka Fasirike b'a ka fɔla an bɛ don min na n'a fɔ ko bi mun ye bɛnkan sɛbɛn mun n'o kɛra anw ni Bamanci kɔrɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ S rebelle kofɔ a furugufurugu ka ca koyi fɛn caman b'a kɔnɔna la n'i ko k'i b'a lawaleya an ka jamana kɔnɔ maa min fa y'i yɛrɛ fa koyi o sababu kɛ mun ye jamana a bɛ tila fila ye Fasirike b'a ka fɔla a ko an bɛ don min na ko bi mun ye ni Bamanci jɛkulu ninnu u taara fara jɛkulu dɔ kan ko an ma ko CSP mun ye cadre stratégique permanent damusɔn kuma la u k'a ma ko CSP i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye maa caman de bɛ nin kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen Bamanci kɔrɔw ye k'an bɛ don min na n'a fɔ ko bi ko mun ye wulikajɔ ni Itali marabaw ye wulikajɔ min kɛ ka ni Bamanci ninnu k'u wele Abu Safinɛ Jara ko an k'an sigi n'a ye koyi ko janfa dɔ a bɛ n'a fɔ o labɛnnen don jamana in kɔni o kama Fasirike b'a ka fɔla mun ye Mahamani Ture a ko siga t'a la an sɔmina wa an y'a ye mun ye kɔnɔdimi tɛ koyi ɲɛdimi o de don mun ye Bamanci kɔrɔ ninnu n'o bɛ cadre stratégique permanent u bɛɛ lajɛlen taara fara jɛkuluba kan k'o tɔgɔ da ko mun ye cadre stratégique permanent mun ye jɛkulu in kɔnɔna la mun ye coordination des mouvements de l'Azawad o b'a a kɔnɔna la plateforme du 14 juin o b'a a kɔnɔna la ani ka taa fara fɛn caman o kan Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko ninnu a ma dogo maa si la k'a fɔ ko milita ni hakilina mun bɛ ninnu na nin waati in na o de ye ni ka marifa ta kura ye ni ka ɲɛsin mun ye an ka jamana o kɔnɔna o ma Fasirike b'a ka fɔla o misali jɔnjɔn ye fɛn jumɛn ye i bɛna ye k'a fɔ ko nin waati laban ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye dimanche don i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye italikaw fɛ yen u ka capitale o tɛ Rome ye wa ONG dɔ bɛ yen o ye wele bila mun ye ni Bamanci kɔrɔ ninnu ma k'u ka taa sigi ka kuma nka n'i ye maa taalen ninnu jateminɛ k'a lajɛ plateforme o kɔni ye jɛkulu ye jɛkulu mun n'o n'an ka jamana gouvernement kun ka surun kosɛbɛ o jɛkulu dɔ y'a jira k'a fɔ k'olu ta taali na koyi ko k'o sababu kɛ ko mun ye duguci dabɔlen don ko k'o sababu kɛ mun ye jamana fara ko o dabɔlen don o jɛkulu na Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Gamu ale ka maaw ye o ye Fasirike b'a ka fɔla a ko ninnu ye ɲɔgɔnye mun kɛ mun ye janvier kalo tile 30 mun ye Rɔmukaw fɛ yen Itali tɛ wa ONG mun n'o ye wele kɔni k'o bila o ma o de ONG Arapasi ye ONG Arapasi mun ye jateminɛlikɛla caman y'a jateminɛ k'a lajɛ a ko nin ye janfa de labɛntɔ ye ka ɲɛsin mun ye an ka ba Mali o ma o misali jɔnjɔn ye fɛn jumɛn Faransi ka lasigidenw dɔ kun bɛ anw fɛ yan waati tɛmɛnenw na ale yɛrɛ kumana kosɛbɛ koyi ale y'a jira k'a fɔ ko mun ye mai kalo tɛmɛnen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye ONG italien dɔ k'o de ye wele bila ni jɛkulu ninnu ma k'u bɔra o ɲɔgɔn la u nana mun ye ni jɛkulu in k'a sigi sen kan an ko ma ko CSP a sigikun tɛ dɔwɛrɛ koyi mun ye Azawad ko a bɛ se ka cisi cogo min na Azawad ko k'o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na mun ye ni nanzarakan ye n'a bɛ Faransiw ka ambassadeur kɔrɔ min n'o kuma fɛ yan a ko Itali bɛ ka baara mun daboloda nin waati in na ko Itali k'u tilennen tɛ nin ko in na koyi k'u kelen tɛ k'u tile wa k'u jɛngɛnen don i n'a fɔ ko sofagalan Fasirike b'a ka fɔla an bɛ taabolo min na n'a fɔ ko bi siga t'a la ni Bamanci kɔrɔ ninnu n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ minnu taara ɲɔgɔn ye kɛ mun ye Rome mun ye Sema maaw b'a la Al-Qaïda au Maghreb islamique o maaw b'a la mouvement pour l'unité et le djihad en Afrique de l'Ouest n'an k'a ma ko Mijao o maaw b'a la Ansar Dine i bɛna ye k'a fɔ ko ninnu maa ninnu bɛɛ lajɛlen ko olu bɛ nin ɲɔgɔn ye in kɔnɔna o la Fasirike b'a ka fɔla a ko an bɛ don min na ko bi siga t'a la mun ye Faransi ani ka fara janfa maa tɔ ninnu kan u bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan mun ye jamana in bɛ se ka fara cogo min na ka ni kura di nin Bamanci kɔrɔ ninnu ma u ka marifa ta k'o ɲɛsin mun ye jamana kɔnɔdenw ma n'u y'a kɛ maa m'u fa y'u yɛrɛ fa Abu Safinɛ Jara hali bi an bɛ taa n'a ye Fasirike b'a ka fɔla mun ye kibaruyaw sɔrɔla k'a jira k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw na ni Bamanci kelen ninnu de bɔra k'o sababu kɛ janfa n'i ye janfa kɔni k'a siri n'i ye janfa kɔlɔn sen i b'a sen k'a fɛrɛ k'o sababu kɛ waati dɔ la i yɛrɛ bɛ to ka sɛlɛ a dɔw kɔnɔna o la o siratigɛ la waati tɛmɛnenw na i bɛna ye k'a fɔ ko ni Bamanci jɛkulu ninnu u ye kibaruya k'o di ko mun ye Faransi o de bɛ k'olu dɛmɛ walasa mun ye Azawad k'a bɛ se ka don olu ma cogo min na k'olu dɛmɛba jɔnjɔn est-ce que t'a la k'o ye Faransi ye koyi Fasirike b'a ka fɔla an kɔni bɛ taabolo min na n'a fɔ ko bi Faransi bɛ fɛ ka jamana in tila o sababu kɛ a ɲɛ bɛ jamana in nafasɔrɔ sira minnu bɛ yen n'o b'an ka dugukɔnɔ nafoloko fɛn kɔfɔ a t'i fɛ o ka taa k'a bolo dan cogoya si la nka Fasirike b'a ka fɔla a ko an bɛ don min na n'a fɔ ko bi gɛrɛntɛ mun n'o b'an ni Faransi cɛ a gɛrɛntɛ yɛrɛ kɛra sababu ye mun ye u ka lasigidenw bɛ n'o ye Joël Maire an ye tile 3 d'o ma tile 3 yɛrɛ ma ban bi de wa tile 3 da kun ye bi
bite arabaya bita biya daye atara ayyan minu cheni bura atara ni minu temena ka to am ha abga mino franonga minu ne ka fara oh d'accord na abga mino franonga mina sama do abulu aka matilaw ni fon ay mina sama do abulu mina sama do abulu abta di baba mama Armand o te français awa et pourtant ne sama do abulu ambassadeur ndato ni occasion ile anga sama do abulu de occasion de anga fon ta le fe quoi awa yana anga tabla Joël Maire kana tare ka sulma sarana de atato yana kata nanglara mi jinga singa ta fe mbaba ka sama bien awo mbaba ka sama bien bien Fatiki baka fola akira sobi me Joël Maire ane kle sabade alema ko kle saba kona la ka feran dabalke ninga bo anga jamana o kona la Fatiki baka fola Joël Maire talimu flani esika tala dona na tawla am sika sigina ko mu ye faransi kele ga chaw a bela jile mini ka kosoni kasauche ninga bo mu ye anga jamana kono kuna foni fle anya sama ka bo nouvelle origine ale kona la mama ne Touré ale kalim kalatigi Abu Ibunya Obala Peut-être que vous nouvelle horizon ni yabla nena sama ka gerna mama ni ture kelen ale ka sebendo ay ka do ka fo fe mi metal ni oye muso kunda bali don u ka jamani chama ye olu ye ka do ka fo muso kunda bali don no ye to buble olu de bi nwan zoro jekulu mi ni obe wole ko Union Européenne ay ka do ka fo ko e ko nunu ndiminde an goro to ka sababu ke ka do ka fo waliya munu ni an ga jamani nyamo nu keme ko tan wati na ka do ka fo ka France ka segre ngere n'a fɔ ida sera Joël Meyer mima k'a dɔn k'a fɔ ka taa se danuwaw olu gɛnni min kɛra anw ka jamana in kɔnɔ a k'a dɔn k'a fɔ ko Union Européenne ko kolo tɛ nɛn ko a ti yɛlɛma sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ don tɛmɛnenw na Union Européenne kɔni kun y'a yira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ anw ka Mali jamana in na hali ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ CEDEAO kɛmɛ ka sanction ko olu fili anw ka jamana in kan ay ka do ka fɔ Union Européenne ka do ka fɔ waati tɛmɛnenw na ko u kun ye u kuma ka yɛlɛma koyi a sababu kɛ ka do ka fɔ ko u na to Mali kɛrɛfɛ wa u na Mali u na an jukɔrɔma tindi tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na parce que b'a ka fɔ la ko tile damadɔ ninnu na waleya cɛjugu minnu ni olu tugutugura ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ tali kɛ danuwaw olu ka sɔrɔsilakaw olu labilali min kɛra an ka jamana in kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni u taara so kaba parce que b'a ka fɔ la o ma tɛmɛ karika ka se ntɛnɛn ma fɛn min bɛ tali kɛ Faransi olu ka ambassadeur Joseph walima Joël Meyer ay ka do ka fɔ Joël Meyer tile saba baɲango ko o fana dira o ma dɔw yɛrɛ ka fɔlɔ an bɛ waati min na komi bi ko Joël Meyer a kɛ ni a bɛ ka doniw k'u fara ɲɔgɔn kan parce que b'a ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ Union Européenne na k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni ko u nisɔngoyalen bɛ wa k'a dɔn k'a fɔ a ka jan waati tɛmɛnenw na olu kun t'a fɛ ka fara CEDEAO kan fiyewu fɛn min bɛ tali kɛ sanction ko la ka o ta ka anw ka jamana ɲɛmaaw sɛgɛrɛ parce que b'a ka fɔ la ka kɛ ni nin waleya cɛjugu fila in ye a k'a dɔn k'a fɔ don nataw la ka do ka fɔ u bɛ miiri la ka do ka fɔ wa u na ɲɔgɔn y'o boloda fɛn min bɛ tali kɛ sanction na ko ka o ta ka anw ka jamana in sɛgɛrɛ ka sababu kɛ an ye waleya cɛjugu min da kan i ka do ka fɔ ka danuwaw k'olu sɛgɛrɛ i ka do ka fɔ ka se Faransi ambassade ma o y'a yira k'a fɔ ko sanction ninnu bɛna tali kɛ fɛn min kan i ka do ka fɔ an ka gouvernement maa duuru baɲango bɛ yen hali ni a y'a sɔrɔ u ma maa duuru ninnu tɔgɔ kɔni ma fɔ les 5 colonels do u kɔni ko maa duuru nka maa duuru jɔn u ma colonel ko fɔ u ma maa duuru foyi tɛ les 5 colonels n'a ye les 5 colonels jɛ Choguel bɛ fara kan o de do koyi Choguel fara colonel dɔ don bi o ko Choguel ye colonel de colonel don awɔ colonel Choguel a kan ka fara kan ka kɛ 6 colonels ye voilà a y'a kɛ 6 personnes 6 colonels u k'a kɛ 6 awɔ an ka taa Batiri ba ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ko maa duuru bɛna sɔrɔ gouvernement in kɔnɔ maa duuru min k'a dɔn k'a fɔ ni u bɛna sanction ta ka olu sɛgɛrɛ o maa duuru kɔni na hali ni a y'a sɔrɔ u tɔgɔ ma fɔ u kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu fɛn min bɛ tali kɛ u ka nafolomafɛnw na k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛna don u n'u ka nafolomafɛnw cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na u ka nafolo min ma ye jamana a kɔ kan wa fɛn min bɛ tali kɛ dugutaw la voyage ko tɛ k'a dɔn k'a fɔ Europe jamanaw ka taa bila i k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO jamanaw na wa i k'a dɔn k'a fɔ nin maa duuru min ni olu bɛ gouvernement na k'a dɔn k'a fɔ ko sanction belebele bɛna ta ka ninnu sɛgɛrɛ dɛ a siriba ka fɔ la ko u na kɛ n'u bɛ ka réunion dɔ k'o labɛn koyi réunion min n'i ka dɔn k'a fɔ réunion a kɛra kaban ka d'a kan a kɛra janvier kalo tile 26 tɛmɛnen na lajɛrɛ min kɛra Abdoulaye Diop i ka dɔn k'a fɔ ani Joseph Burel fɛ i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ G5 Sahel o kunna o kibaruyaw
la G5 Sahel ka do ka fɔ ni ye G5 Sahel ta ka lajɛ ko Mauritanie bɛ o la fɛn min bɛ tali kɛ Mali la ka taa Burkina Faso Niger ani Tchad ka do ka fɔ wa u ka région kun bɛ tali kɛ fɛn min kan o de kun ye ka hakili jagabɔ kɛ ka si ka hami kɛ ka da ka fɛn min bɛ tali kɛ ka do ka fɔ Tchad jamana kuntigi kɔrɔ ni ka do ka fɔ o ye Idrissa Déby ye Idrissa Deno ka do ka fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ale kɔni a fatura haka ja dɔw ka fɔ la ko coup d'état o kɛra a la parce que ba ka fɔ la ka do ka fɔ waati min na ka do ka fɔ turu bɛ na se ale ma walima ka do ka fɔ coup d'état bi kɛ a la o y'a sɔrɔ ka do ka fɔ G5 Sahel ka do ka fɔ a présidentya kun bɛ a bolo n'o ye G5 Sahel jamanaw a ɲɛmaya kun bɛ ale bolo parce que ba ka fɔ la k'u ka do ka fɔ u ye lajɛrɛ min kɛ janvier kalo tile 26 lajɛrɛ min tali kɛ fɛn min na o de ye ka si ka miiri kɛ ka jateminɛ kɛ haka ja G5 Sahel a ɲɛmaya a bɛ se ka taga di maa minnu ma ko o dɔ kun ye Mali ye koyi wa ɲɛmaya kun bɛ se ka taga di jamana min ma ko dɔ fana kun ye Burkina ye koyi nka ko a yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi ni jamana fila min bɛ G5 Sahel kɔnɔ ko coup d'état kɛ bɛ nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na fɛn min bɛ tali kɛ a ɲɛmaya la k'a ditɔ tɛ nin jamana fila in si ma bilen k'a sababu kɛ ka fɔ coup d'état a kɔni a kɛ bɛ nin dugu ninnu kɔnɔ parce que ba ka fɔ la n'o ye Mamani Touré kɔni y'a jira k'a fɔ ko Union européenne u kɔni y'a jira k'a fɔ ko don nataw la u n'a fara CEDEAO kanɛ fɛn min bɛ tali kɛ sanction na wa ko u ta ka jamana in k'a sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnyana maa 5 minnu ni olu bɛ gouvernement kɔnɔ parce que ba Mamani Touré ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni maa 5 in ni u kofora hali ni a y'a sɔrɔ u ma maa to a fɔ nka ale yɛrɛ kɔni ka miiri la a na kɛ ni surasi cɛ 5 in ko na k'a ye koyi nka ko ni ye surasi cɛ 5 in ni maa min ko k'i bi olu ka wari ko a bloqué i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na ko wari tɛ olu bolo jamana a kɔ kan wa surasi cɛ 5 min filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ ko u bɔtɔ tɛ Mali hali CEDEAO jamanaw fo hali Côte d'Ivoire k'u taatɔ tɛ yen ka d'a ka surasi cɛ 5 ko maa dɔ minnu ni u mago bɛɛ lajɛlen ɲaamɛ k'a dɔn k'a fɔ k'u b'u ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ anw ka Mali ba in kɔnɔ Patiri filɛ nin ye an ye min bɔ nouvelle horizon an bɛɛ tɛ Mamani Touré ka sɛbɛn olu m'a faamu c'est-à-dire que tani ka segin bana a tɛ mɔgɔ to quoi nka Abu Safinɛ jeli b'a dɔn mun ka ne yɛrɛ tɔɔrɔ bi n'i ye Faransi politicien jateminɛ k'a lajɛ bi yɔrɔ quoi ambassadeur gɛnni min kɛra yan a part bɛɛ lajɛlen acte in condamné a ma bɛn o ma a ma bɛn o ma ko sabu kɛ u tɛ Macron fɛ dɛ mais a ma bɛn o ma u y'u ka fasoden ɲumanya k'o yira mais anw ka parti politique ninnu anw ka jamana ɲɛmaaw ye nin baara in kɛ ka mun ye Faransi ambassadeur gɛn ka bɔ yan parti 200 ani kɔ e ye parti joli mankan mɛn k'a fɔ ko nin diyara n ye anw fɛ jamana in kɔnɔ yan e ye parti joli mɛn ayi u ma kuma fɔ ne ye parti mun communiqué yɛrɛ a tɛmɛ parti 2 kan parti 200 ani 30 ni kɔ o de bɛ anw ka jamana kɔnɔ la san o san i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye anw ka miliyari caman den de bɛ bɔ ka tila ni parti politique ni ɲɔgɔn cɛla la han a faso ni Faransi kari ni ɲɔgɔn na a dɛsɛlen don ka bɔ ka tiɲɛ fɔ u ɲɛna Faransi politicien minnu bɛ yen hali n'olu ni Macron ni Hakilinata tɛ kelen ye mais o bɛ ka bɔ k'u ka ɲɛ jira k'a fɔ ko an y'u ka ambassadeur gɛnni min kɛ k'a ma bɛn u ma k'a ma bɛn u ma u kan ka bɔ k'o fɔ ne b'u ka fasoden m'a jira an ka parti politique ninnu dalen bi yan u dalen bɛ u ti kuma dɛ parce que hali bi ninnu bɛ hakili bɛ fanga nɔ n'i ye fɛn fɔ min ti bɛn Faransi ma sisan o tuma i ka fanga ko can dɔ don u k'a bila u kunna Faransi tɛ fanga di mɔgɔ ma yan bilen koyi o banna pewu o banna pewu ne hakilina de y'o ye a b'o kɔnɔ a b'o jate fu in kɔnɔ o kɔni Faransi tɛ fanga di maa si ma Mali la yan bilen o banna pewu n'o miirila n'a hakilina b'aw la ayiwa tile kura bɔra an bɛ dugawu k'aw ye n ko tile kura bɔra a banna dɛ n'o miirila n'o hakilina b'aw la an bɛ dugawu k'u ye nka mun ye wari mun n'a tun bɛ ta ka d'u ma wari in ka tigɛ pewu ayi o banna an y'o fɔ Assisi kɔnɔ a banna awɔ a ka tigɛ parti politique ka wariko ko tɛ yan awɔ an tilara olu la a ti di olu ye kodenninw ye ka d'a kan o ko banna kaban a ti di a bɛ tigɛ ni min b'i yɛrɛ balo k'i yɛrɛ balo a banna n'i tɛ se k'i yɛrɛ balo taa foro la a parti politique dɔw bɛ yen i bɛ taa la leader dɔw bɛ yen baara yɛrɛ t'u la ye i mana mun ɲini a ko n bɛ politique la a cɛkɔrɔba dɔw yɛrɛ b'a kɔda la ye fɛn bɛɛ n'ala cɛ k'a b'u ka naissance di bi cɛ a b'u ma baara kɛ u ka baara ye politique dɔrɔn service t'u k'a b'u tilala kalan na u bɛ politique dɔrɔn ma minɛn ta ka bila minɛn fosi arajo ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la nɛgɛjuru sira 76 33
4303 sikatala Abu Safna Jara indicateur du renouveau ne ba ale tamé boni aye ni borana aye mamu kumanda kono ode albi ode akumara ako finya mana wuli bala jelen bolo bi ikuna o siratigɛ de la kanyashi albi ni bamanchi nunu nga nywanye munu okera munye italika fe franci munye ukala sigiden koro mumbe nanka mako Nicolas Norma ale koni ya ira kafo ko mali ko nga feranda balike ka Italy ambassadeur de dungo gen ka nguma munye franci Italy ambassadeur ko ogen awake jongote Nicolas Norma nguma nga gwen tokodi alors s'il fait pas notre affaire on lui dit de rentrer alors comment ça veut dire que alors mais c'est ça mana wuli quoi bela jele de bolo bi kuna quoi ko nyode quoi ya fama ko nyode c'est ça français ambassadeur gena donc ale ko manga gen ko mu Italie tay nga gen non bon aysa ibadon janfa mun do quoi ubado nyugon tilala ba ubado quoi ubado nyugon tilala janfa mun do ubado nyugon tilala Italie ambassadeur de Makishu amakishi folo amakishi folo amisi kosobe fasiri baka fola ako kanyashi neni siginye Italie ka fe français ka ambassadeur kora mumbe nanka mako Nicolas Norma ni ya jemna kalaje ni mabe amakoi ako yani an kunga France tage ko Italie ta ko kunga gen folo fasiri baka fola munye ni bamanchi nunu yo baje kulum ngona ni afina mo CSP ngo odo akuma ko achala no nwati na ko ukatali muna kara oram ka fe kuma yin siba koro chalo na mi domina ina fo bi jamana koka na blamu jamana konna ula fasiri baka fola ukwa ni nywanye muna akera Abu Safna Jara ko sigata la nga signa ka fo ina fo nya fi na wati temanu na ka temeto muna nunu ngono ulla benenu do wa munye marfa ube faka takurai fatiki baka fola akwa mi domine na fo ko bi sigata la nunu te faka aza wadi ka abla tuwa shila o strategie la franso ka ministre mumbe ambassadeur kora mumbe no de Nicolas Norma akoni akadama shike kanyeshi ni koy makoy akwa mi domine na fo ko bi ni nywanye muno okera munye oram ko fe ko ni misika famia toji ni nywanye nkake anga jamana maraba foi mai ni nywanye keneka ka bamanchi jekulu do ta ka tolu faranonga ku ko ni nywanye nke Abu Safna Jara munye ko ni te ale fela ko ebi wani ta ale fela ko shini ko an bagara munye France ambassadeur ma ko ngwa feranda baleke Italie ta ni ko sebe ko gefolo akana pression abina donon ne do ou bien donon te ko sebe Abu Safna Jara fasiri baka fola akomuye bamanchi nunu uka blue kuna ubuka ta janfa muno labe munye Italie ka fe atina nye tugashila janfa atina nye bi wa atina nye shiri ko sabge ukume jogo mga teme une Italie ka farlen flanyo Italie ka ko ONG ubune jogo kele munu go bara ko time uka do ka fa anga jamana marabaw ni wati laba ina kutina sonai bi wa kutina jenai sini Nicolas Norma akosikata la munye Italie ni baramke ama klenia barake ko ye Italie ko angania jolente munye malika dossier o konna ula fatiri baka fola amoni me domine na foko bi munye Italika la sigide mun fana no oba fanya asigile me fe kuna atemu songa ndo folo ko sabge Abu Safna Jara dona na tawla aka sigina ka fo num tali mu fleni yemuye orom ko fe uka sigini nu sigina nu na baram ko boloda munye Italy ambassadeur mun fana ba fanya ambo bara boloda kanya shaleba da fon fle anya sama ka ba munye indicateur du renouveau konna la ibunya obala moi ni neu abana teme moi flatter ou teme katuma to di il fallait no do fo ngata ijo ngati mi folo ay wala mena mu fie ebina mu fo nunu mana bo kwa ni nywanye na Italie kana malin kata kubeta marfata yero irisite madon irisite madon ale derani ne irisite marfa ibule ikele rebeli bete ni ngangu na ala kuchi nu ye marfata sin abo la hawla na la uchi mamu fa wu yerfa ay nu ya ta ko na ta do ko sokata angume ka henani minge ula atoni la hawla amsinga ko banze sigata le bolo do ngata aywa bede kado ka fɔ ni iya ale bla nouvelle horizon ne bɛ a tatu i ka dɔ ka fɔ fɛn min bɛ tali kɛ toguna a la ale ka sɛbɛnniw toguna a ko n'i y'a jira k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ anw ka Mali gouvernement la a kɛrɛnkɛrɛnɲɛna camancɛrɔ fanga gouvernement k'u ye tabali u y'a gosi u y'a jira k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ anw ka Mali a n'a partenaires ni o ye a jɔnɲankɔrɔw ye i k'a dɔn k'a fɔ ko jɔnɲanya a tun bɛ tɛmɛ dogo kɔrɔ minnu na a k'a dɔn k'a fɔ ko o kow dabilara pewu kosɛbɛ o banna pewu o banna o bana an ka taa
Patriba ka fɔlɔ ni o de ye Toguna ye Toguna a y'a jira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni Danois olu ka gɛnni ye ka kɛɲɛ ni k'a dɔn k'a fɔ Faransi ambassadeur o fana ka gɛnni ye a ye k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ Mali autorités la kɛrɛnkɛrɛnnenya ministre des affaires étrangères ni k'a dɔn k'a fɔ o ye cɛja Abdoulaye Diop ye Abdoulaye Diop k'a dɔn k'a fɔ ko a kɔni a ye sɛbɛn kɛ sɛbɛn min kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ Mali consulat ka taa se ambassadeur ma minnu ni u bɛ jamana wɛrɛw kɔnɔ a yira sɛbɛn in kɔnɔ k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ Mali ani jamana wɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya jɛɲɔgɔnya a bɛna tɛmɛ Mali ani jamana fɛn o fɛn cɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a tɛna kɛ i n'a fɔ fɔlɔ ta waati bilen k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ jamana fɛn o fɛn bɛ yen Mali kɔni ko a ma ba jɛɲɔgɔnya ma jamana jɛɲɔgɔnya a bɛna tɛmɛ Mali ani jamana fɛn o fɛn cɛ jamana fɛn o fɛn n'i kɔni sɔnna k'a fɔ ko i b'a fɛ jɛɲɔgɔnya o ka tɛmɛ ayi ni anw cɛ wa k'a dɔn k'a fɔ tɛgɛnɔbila o n'a kɛ sɛbɛnna tɛgɛnɔbila minnu kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ anw b'a fɛ ka taa hakilina min fɛ jɛɲɔgɔnya a n'a tɛmɛ o baaraw fɛ dɛ ka Seriba ka fɔ la n'o ye Toguna a kɔni y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi sisan jamana caman de bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu ni olu bɛ tali kɛ Mali a partenaire dɔw la k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ko u nisɔngoyalen bɛ k'a sababu kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ Danois la ka taa bila Faransi ambassade la ninnu ye gɛnni min kɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a b'i n'a fɔ a dimi bɛ maa caman na maa caman o dimiyalen bɛ k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ waleya min ni a talen filɛ ka ninnu sɛgɛrɛ Seriba ka fɔ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ ka jamana ɲɛmaaw la olu kɔni u ye hakilina ani dabali minnu tigɛ k'a fɔ jɛɲɔgɔnya a bɛ tɛmɛ hali bi Mali ani jamana caman cɛ k'a dɔn k'a fɔ jɛɲɔgɔnya a kɔnɔna na sɛbɛn de bɛna bila an ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛn min kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ min ni o bɛ wele ko k'a dɔn k'a fɔ respect des consignes Mali k'a dɔn k'a fɔ autorités bɛna baara minnu kɛ autorités mago bɛ taabolo minnu na a ye k'a dɔn k'a fɔ n'i ma ɲɛ k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya a bɛ tɛmɛ i ka jamana ani anw ka Mali cɛ k'a dɔn k'a fɔ anw ka consignes k'i na baara kɛ ni o ye dɛ Seriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ka dɔn k'a fɔ jamana don jamana min ni a ka souveraineté bɛ a bolo jamana min n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya k'a dɔn k'a fɔ o bɛ anw bolo wa jamana kɔnɔdenw k'a dɔn k'a fɔ ko an ɲɛ yɛlɛla koyi jamana kɔnɔdenw u ɲɛ bɛ ko la ɲɛ bɛ kow taa cogo la kow bɛ ka na cogo min ani u bɛ ka taa cogo min na ko bɛɛ lajɛlen kɔni ko u ɲɛ bɛ a la da ban Patriba ka fɔ la fɛn min bɛ tali kɛ jamana wɛrɛw o forces la olu kɔni bɛna anw ka jamana in kɔnɔ maa si tɛna cun an ka bilen ko k'a fɔ ko a ye sɛbɛnkɔrɔ dɔ labɛn sɛbɛnkɔrɔ tɛ kɛ ka baara kɛ k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi fɛn min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaaw la olu ye maa kuraw ye ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko maa kuraw bɛ jamana kɔnɔ wa ni baara fɛn o fɛn bɛna kɛ o kan ka kɛ ni o maa kuraw ka hakilina ye Patriba ka fɔ la k'a fɔ ko hakilina kɔrɔw kun bɛ walima k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛnkura dɔw kɔni kun bɛ hali ni a y'a sɔrɔ ko dɔw b'a fɔ k'a fɔ ko administration ko continuité don tiɲɛ don administration o ye continuité ye Seriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ hali n'a y'a sɔrɔ ko o ye tiɲɛ ye nin kɔrɔfɔ in ye tiɲɛ ye n'a ta o ta k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi k'a dɔn k'a fɔ jamana fɛn o fɛn ni o bɛna anw ka jamana in kɔnɔ a kɛra sɔrɔdasi kunda ye o a kɛra sira wɛrɛ fɛn o fɛn ye wa k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni cɛmancɛ fanga bɛ u bolo nin waati na k'a dɔn k'a fɔ ko i ni u na bɛn sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min ni o bɛ kɛ sababu ye n'i nana wa i na baara kɛ o hukumu kɔnɔna na Basiri filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Toguna ale ka sɛbɛn don Toguna a Tarawele foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ radio ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 lasili o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la 76 33 43 03 Abu Sirajan ta ma hali bi an bɛ taa n'a ye ne bɛ n bolo n b'a kari ka don mun ye soit de Bamako n bɛ bɔ ni ale ye maa mun kuma la kɔnɔ o de ye Umaru Angoyiba Umaru Angoyiba a ko mun ye tɛgɛrɛ k'a fɔ hali bi an ka sɔrɔsilakaw ye o sabu kɛ mun ye bamanci minnu n'o bɛ dinɛ marifatigi ninnu kɔfɛ olu minnu tun bɛ koroyan fan fɛ ka n'a bila bangasi la ka n'a gosi ɲɔnɔ la Abu Asafunɛ Jara an bɛ don min n'a fɔ ko bi k'u tigiw yɛrɛ ɲini wa kelen mun ye bamanci maa 43 an y'o ningɛrɛ nin ko o karaba mun ye kɛlɛkɛminɛ ciyama an ye olu minɛ o bolo ani mun ye balo suyɛni ka balo jagoya karaba ka minɛ mun ye dugudenw na o tɔni caman den an ka sɔrɔsilakaw ye ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ mun ye bamanciw bolo Patriba ka fɔ la mun ye Umaru Angoyiba ye a ko mun ye tɛnɛn tɛmɛnen n'o bɛnna janvier kalo tile 31 ma an ka chef d'état major mun bɛ yen u ye baara mun kɛ mun ye dɔgɔkun kelen o kɔnɔna la a y'o kunnafoni ni ko o sɛlɛ a ko k'a daminɛ mun ye janvier kalo tile 26 la ka n'a bila 31 na i bɛ
na k'a fɔ ko mun ye an ka opération mun bɛ nin waati na n'an k'a ma ko opération kɛlɛtigi a kɛlɛtigi ko a wulila dɛ wa kɛlɛtigi ani fanga wulila a tɛ jigin so fo a ka ban mun ye Bamanciw la Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye chef d'état-major ye n'o ye chef d'état-major des armées a ye kunnafoni nin ka a di a ko opération kɛlɛtigi a ye wulikajɔ belebele kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna la o wulikajɔ mun kɔnɔna la Bamanci minnu bɛ kɔrɔkɛw fɛ yen Bangasi ni kana bila ɲɔgɔn la Abu Safinɛ Jara a caman ningɛnɛ ko o sɛbɛkɔrɔ karada mun ye tuba mun bɛ yen n'an k'a ma ko Fura de Songo mun y'an ka kɛlɛtigi ye Abu Safinɛ Jara kɛlɛtigi u surutula nin tuba in kɔnɔna u la a ma ɲɛ mun kɔ mun ye Bamanciw ka base 4 kun bɛ yen u y'o sokɔnɔminɛn bɛɛ lajɛlen k'a kɛnɛmaminɛ ye mun ye Bamanci 43 an y'o ningɛnɛ ni ko o karaba mun ye moto 31 Abu Safinɛ Jara an y'o minɛ mun ye mobili 7 o minɛna Bamanciw la fo ka taa fara mun ye taji kan n'o bɛ carburant o kɔfɛ o litiri 1000 Abu Safinɛ Jara o minɛna fo ka taa fara mun ye sagi mun engrais mun bɛ n'u b'o kɛ ka mugu pɛrɛnta k'o dilan i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye o bɔrɔ 12 mun ye a kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kilogramme 100 kilogramme ye 100 kilogramme a kelen-kelen bɛɛ lajɛlen o ye o ye Abu Safinɛ Jara o n'a ta bɛɛ hali bi mun ye u surutulu kan koyi an ka kɛlɛkɛcɛw n'o bɛ opération kɛlɛtigi kofɔ u surutulu u Bamanci ninnu kan mun ye tɔni 20 mun ye malo la u ye malo minnu minɛ mun ye ɲɔnakaw la an ka lakanabaw ye nin bɛɛ lajɛlen nin k'u minɛ u la mun ye téléphone portable o caman de ko o bɛɛ lajɛlen minɛn'u la Abu Safinɛ Jara hali bi bɛ na ye k'a fɔ chef d'état-major ka fɔ la a ko mun ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna la k'a daminɛ mun ye janvier kalo tile 26 ka na gosi a 31 na an ka kɛlɛtigi opération kɛlɛtigi u ye wulikajɔ kɛ 3 ka ɲɛsin mun ye dugu mun bɛ n'an k'a ma ko Tɛnɛma Dingel ani Kora o kɛra sababu ye min ye Bamanci maa 5 Abu Safinɛ Jara olu tun bɛ diyagoya zaga i bɛ zaga de sara diyagoya la olu ka baara tun ye olu ye mun ye o Bamanci maa 5 an ye tɛgɛ da o kan Abu Safinɛ Jara o bɔlen kɔfɛ an bɛ taa mun ye Sikaso fan fɛ Buguni fo ka taa bila mun ye Kucala la mun ye an ni Burkina frontière dugu damadɔ bɛ yan ko ma ko Tanjo Jaramaha Kule Urukela ninnu dugu bɛɛ lajɛlen nin dɔgɔkun laban ninnu na an ka lakanabaw ye lamaga u y'a sɛbɛkɔrɔ kɛ ka ɲɛsin Bamanciw kɔni u ma Fatigiba ka fɔ la mun ye an ka chef d'état-major a ka kɔrɔ fɔ la a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Bamanciw k'u b'u k'u yɛrɛ ɲini u taatɔ de bɛ ka mugu pɛrɛntaw kɔni k'o don dugu jukɔrɔ kosɛbɛ k'u yɛrɛ ɲini o siratigɛ la ko mun ye an ka lakanabaw u jɔlen don nin waati in na mugu pɛrɛn minnu bɛ ka don dugu jukɔrɔ an k'an sigi n'a ye k'a fɔ an ka lakanabaw labɛnnen don wa mugu pɛrɛnta ninnu u bɛ n'a bɛɛ lajɛlen ka a labɔ dɔɔnin mun ye fasigɛba ye a ko mun ye l'état-major général des armées a ka fɔ la a ko a b'a ɲini malidenw fɛ bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi mun ye Bamanci kɛlɛ an k'an sigi n'a ye k'a fɔ don n'a nataw la hali a wagati tɛna janya koyi mun ye Bamanciw a caman bɛ an n'u ningɛnɛ k'o karaba ni mun ma boli o ningɛnɛ bɛ karaba walima o b'a yɛrɛ di an ka lakanabaw kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ mun ye soit de Bamako kɔnɔna la mun ye Umaru Angoyiba ale ye kɛlɛmikalatigi i bonya o b'a la Bete an ka sɔrɔsiw an k'u fo wulen na dɛ an ka sɔrɔsiw ye cɛ ye dɛ bloc t'a la dɛ bloc t'a la dɛ nin waati in na an ka sɔrɔsiw cɛ don dɛ Mali sɔrɔsiw ko Koro Bajangaraw Bangasi ani Bangasiw ɲɔnɔ bibi na k'i ka moto bɛ si awɔ hali kana suwa a to yen u ko yɛbɛla a bɛna ja tun dɛ ayi n ko ɲɔnɔ ka dɔw yɛrɛ kibaruya diya ko tiɲɛ yɛrɛ la ko a dɔnna k'a fɔ ko dɔ in k'a yɛlɛmalen don nin ka ɲi walahi nin ka ɲi ko dɔ in ko siga foyi t'a la k'a yɛlɛmalen don wa a ma f'i ye mɔgɔ bɛ kuma dɔ fɔ ko kɛlɛ sun bɛ Bamakɔ yan wa kɛlɛ ban a sun bɛ Bamakɔ yan fana dɛ abiyan nin kɔni ni y'an ka maa wulilen min ye Alahu akibaru o sabu kɛ Faransi b'a dɔn ko ex rebelle minnu bɛ yen Kidaliyanfan in fɛ yen ani Tɔnbɔkutu se bɛna k'u ma o se bɛna k'u ma se bɛ kɛ an bɛ taa dɔɔnin laɲini bɛ kɛ u k'u désarmer n'u y'u ban k'u désarmer o ta karilen fo an bolo o ta de karilen a la kojugu kosɛbɛ Bete kɛra ka fɔ mɛntigɛ don mais bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko l'indicateur du renouveau kosɛbɛ l'indicateur ka don ka fɔ OD ale ka sɛbɛn o de ko di min bɛ tali kɛ presse malienne na o tɛ aw kunnafonidilaw ko ye a k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi ko kunnafonidilaw wulila u ye tabale u bɛ k'a gosi ko kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ tabale a gosikun ti dɔwɛrɛ dɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ a bɛ san saba Baɲango bɔ
sefa wari minnu kan ka di kunnafonidilaw ma kunnafonidilaw kun ka bila makamba minnu kɔnɔ a k'a dɔn k'a fɔ a bɛ san saba bɛɛ ɲango bɔ kɛrɛnkɛrɛnyana Ibrahim Boubacar Keita waati min na a bɛ fanga na kunnafonidilaw kɔni kɛra k'a dɔn k'a fɔ bolo kɔfɛ fɛn ye kunnafonidilaw kɛra ɲugutɔ fɛn ye kunnafonidilaw tala ka bila minɛn kɔnɔ minɛn min bɛ k'a dɔn k'a fɔ u ni min man kan Masiriba ka fɔla ni o ye OD a y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw ko k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni olu bɛ walima la presse u bɛ wele ko quatrième pouvoir n'i ye fanga yɛrɛ n'i ye a sarada n'i y'a bonna ta tigɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ko fanga i k'a dɔn k'a fɔ a jɔyɔrɔ 4 nan kunnafonidilaw ko u ye jɔyɔrɔ 4 nan ye sababu tɛ dɔwɛrɛ dɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ kabini anw ka jamana in k'a dɔn k'a fɔ ni Bamanji kɛlɛ a donna anw ka jamana in kɔnɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni di bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛlɛ k'a jisuma kɛ kɛlɛ fura la kunnafoni a bɛ se ka kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ka kɛlɛ k'a juguya wa n'i ye a ta k'a lajɛ anw ka jamana in k'a daminɛ kɛlɛ in na ka se fɔ sisan ma kunnafonidilaw y'u jɔ jɔyɔrɔ min na a k'a dɔn k'a fɔ ko jɔyɔrɔ cɛɲuman n'u ye kunnafonidilaw k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɛra sababu ye saga ani waati bɛɛ lajɛlen na kunnafoni cɛɲi olu bi di walasa ka jamana kɔnɔdenw ka hakili sigi basigi k'o di an ma Masiriba ka fɔla ko n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ waati min na komi bi a k'a dɔn k'a fɔ Mali kunnafonidilaw a k'a dɔn k'a fɔ san saba laban in na a k'a dɔn k'a fɔ ko u kɛ bɛ ɲugun dɔ fɛ ye n'i y'a ta k'a lajɛ kunnafonidilaw k'u bi tunu kunnafonidilaw k'a dɔn k'a fɔ u ni makanba fɛn o fɛn ni u ka kan k'a dɔn k'a fɔ ko nin y'a san saba ye wa k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen tigɛlen bɛ kunnafonidilaw la Masiriba ka fɔla ko n'i ye anw ka jamana in da k'a lajɛ waatiw yɛrɛ tɛmɛna ko i bɛ tali kɛ i b'a sɔrɔ jamana a ɲɛmaa dɔw bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni minnu ni o kan ka di Mali kunnafonidilaw ma o kunnafoni tɛ di Mali kunnafonidilaw ma dɛ k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ taa di médias étrangers ma miliyɔn caman na Masiriba ka fɔla k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ kunnafonidilaw la wa u ni makanba fɛn o fɛn ka kan kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔ o nasiraw la k'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen tigɛlen bɛ kunnafonidilaw la a bɛ san saba baɲango bɔ o de sababu la kunnafonidilaw ko u ye lajɛrɛ kɛ u ye maison de la presse la koyi ne o ye u jabaaya ye kunnafonidi in di talikɛ dɔwɛrɛ la i k'a dɔn k'a fɔ jamanikuntigi Asimi Goyita a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ i k'a dɔn k'a fɔ médiaw k'a dɔn k'a fɔ a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ an bɛ se ka bila an ka makanbaw kɔnɔ cogo min na an kunnafonidilaw k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ a sɛbɛn minnu bɛ a lakali minnu bɛ a bila ja kan wa bɛɛ lajɛlen bɛ wele ko kunnafonidila koyi i k'a dɔn k'a fɔ ninnu ni makanba min ka kan kunnafonidilaw k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ wuli ka jɔ la hali ka jan ka se Asimi Goyita ma wa k'a kɛ sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ye min b'a to k'a dɔn k'a fɔ Asimi Goyita a n'a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ kunnafonidilaw u bɛ se ka bila u ka makanba kɔnɔ tuguni Masiribaw ka fɔla ni o ye OD a y'a jira k'a fɔ ko n'i ye kunnafonidilaw ta k'a lajɛ u jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔ kosɛbɛ ka d'a kan fɛn min bɛ wele ko stabilité ni o ye basigi ye kunnafonidilaw bɛ se ka kɛ sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ ka basigi ka a don jamana kɔnɔ hali ni a y'a sɔrɔ basigi tɛ yen kunnafonidilaw k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ fɔkan bɛɛ kan bɛɛ ni cɛ bɛɛ kunnafonidilaw bɛ se ka kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ka nin bɛɛ lajɛlen k'a salo k'a don jamana kɔnɔ dɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ k'a fɔ ko anw ka jamana kunnafoni caman bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ taa tɛmɛ média wɛrɛw la média minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ wele ko média étrangers wa k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni caman de bɛ bɔ olu ka bolo kan wa k'i k'a dɔn k'a fɔ o média étrangers minnu bɛ yen olu bɛ kɛ sababu ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na fujeni k'a dɔn k'a fɔ ka jamana ka an bila gɛlɛya kɔnɔ kunnafonijugu bɛ ta ka cɛri bɔlɔlɔ sanfɛ kunnafonijugu bɛ di u ni ɲɔgɔn cɛ wa k'a dɔn k'a fɔ fasodenjugu dɔw fana bɛ yen wa olu labɛnnen bɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na ni média étrangers k'a dɔn k'a fɔ ka kunnafoni cɛjugu k'a sarada olu ni ɲɔgɔn cɛ wa ko k'a dɔn k'a fɔ i ka jamana kunnafonidilaw n'i y'u bila makanba kɔnɔ ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ nin kunnafoni cɛjugu ninnu k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen k'a contrecarrer ni o ye k'a bɛɛ lajɛlen k'a kunbɛn o de sababu la kunnafonidilaw ko u b'a ɲini Asimi Goyita fɛ i k'a dɔn k'a fɔ a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yanni transition bɛ ban kunnafonidilaw ani makanba min ka kan an kan ka bila minɛn min kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko a bɛ wele ko quatrième pouvoir n'o quatrième pouvoir ko ye tiɲɛ ye Asimi Goyita ko a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a dɔn k'a fɔ a ka an kunnafonidilaw ka an bila o minɛn kɔnɔ Masiri filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ o de ale ka sɛbɛn o de foli o bɛ taa ni k'a sɛgɛrɛ les cœurs d'Afrique an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ o bɛ wari min di politicien ninnu ma o t'o di an ma a banna u k'o d'an ma a ko a y'o tila an ni ɲɔgɔn cɛ n ko e ko nin waati a n'a fisaya an ma koyi ni caman jɔrɔ fanga ye transition ye ko caman bɛna ɲɛnabɔ dɛ a y'a caman ɲɛnabɔ n'o tɛ kunnafonidilaw an sɛgɛn mɛn dɛ jɔ
Madou la bui o baw nyoni ka aw fili abe ka u jigi da kofe meja nunka apa tan o ta million chama de saray million chama awo abinye ni ala salama abinye wole be bla asuma Abu Safna Jara sirajanta ma albi ameta naye ne be mbolo karika do Abu Safna Jara ko munye janfa jugu jumane talembe kanyeshi ni kalansoima ango mako fondation Marif de Turquie fondation Marif de Turquie ko janfa jugu jone talembe kanyeshi ni kalansoima fatrike baka fola akoni duya jitemna kalaje ni kalanso no fondation Marif de Turquie a 2010 jamana gouvernement ku yu bolo do bla sebena bolo no bla kunte sebena munye kalanso be se ka dala to muna al fokata bla muye seko ani dongo baro be se ka ga to muna fatrike baka fola ako wati muna sa muye fondation Marif de Turquie a nana anga jamana okonala o ya soro munye collège origin du Mali ale be sena munye ni jekulu ye no be fondation Marif de Turquie ko fo ale nale o kara sababu ye ni ga ni jekulu ni ka collège origin du Mali ni ka o chipopopo fatrike baka fola o sabu ko o fana kunye munye Turquie ka ko munye kalanso do oye namanya ka fo ko munye Turquie jamana nyema o liye siban fura de munye fondation Marif de Turquie ma ko nanga jamana maraba be se ka munye ni kalanso yi ani seko ni dongo ko be se ka lafa sa to muna kana no ye anga jamana o konna ula fatrike baka fola munye fondation Marif de Turquie Abu Safna Jara unali jamana en konna la o ya soro munye la ko metri munolo kume collège origin du Mali la o lutara barabla la nga munye fondation Marif de Turquie anale nunu bela jilen ku wole ka contrat kura ni ko onyana maya uni nyanchela ula ku ga condition de travail Abu Safna Jara ko glan kanya kosobe munye saray do faralo oka munye den to aseben do boro ula ko kata fara munye mina munu kala yera tata mina munu ko unana no o chama oye o misali jumani 2017 o konala munye sarawla keme sigila uye tanduru nugo fara akan 2021 keme sigila munye saraw uye muga ani shegi nugo fara akan 2022 muno bolo dalen flani uya ira ka foko munye keme sigila e bi sabane fla kubuno fara saraw kan munye fondation Marif de Turquie amada odoro makoy ni kalansoyi ko bata fara munye sheko ni dongo o labatunu ndu bolo ko sebe una le jamana konala uyu ka munye barakelaw no be travailleur ko fo ya bela jelen to ko sebe IMPC ula ka kala ka bela jelen to ko sebe munye amu ula wo bela jelen nga sara abe jigi munye trésor d'argent pokono a wati o konna ula ka fatrike baka fola albi ako munye gele ko taleme kan ni ko so ka segere fondation Marif de Turquie munye Senegal jokulu muno siglema akonna lay ku keleme ka gelata wati laban na kan kalanso ni ka asegere ako albi munye fondation Marif de Turquie unna li jamana konna la yelen kula ni ko di kalanko makoy ko sabuga unna na munye campus bele do jo munye obesega munye okolemu ko kuntala ko ta obitide fo ba saba ani keme duru onywana ula Abu Safna Jara munye fondation Marif de Turquie ali covid ku mesina wati muna o ya soro munye kalangonte ma chamambe oluka sara otigala nga munye covid wati ko barakela bela jile ko usara nga fatrike baka fola ako Senegal jakulu muno be sengani bi munye ni nyero ko folena na be fondation Marif de Turquie nabo okofo u bana siga fo matai u te siga fo ke u mana njininga ka fo ko amogo be fen manna Abu Safna Jara bina ka fo kan jolente sura ka ke udako munye saray do faralo oka munye condition de vie o chama o yele mana aduna IMPC la aduna amola ble o pana wira fawa Abu Safna Jara munye fatrike baya albi aka fola akoni Senegal jakulu muno siklen fla sengani munye fondation Marif de Turquie o konala munye direction nationale de travail o ya leni ka fo kuka na kuka sigi ko marashu ninga batru nyanchela la uye gari kon do la koshebe umma son bi umma son sini ko fu ka ta barabla de la munye kle saba barabla ku ubeta urila akoni dio ni tetemna ka laje munye direction nationale du travail o ki wole ka fikika na kaka na siga foke iki bauma ibe sare mu soso o de code de travail munye article 231 iyo seba ko soso fatrike baka fola me domna kombi la ni kon kunte dawra koy munye fondation Marif de Turquie ka togo chien fondation Marif de Turquie ka togo jashi ninga na ni mawre kani joro ko ni ko ota ulika jode be sinan watina wa ukalkane do mata don ka foku kelema ka feran dabali mun tike wala sa munye ka juguya yelata juguya kise ble yere ka munye fondation Marif de Turquie ni ka asegara ni watina kuna foni flani anya sama ka ba munye kuna fondi seba ko nala Abu Safna Jara ibunya obala le fana juguya de ne mo fe na ngo bana me do fa jamana na dono bi yala ni fana juguya de bana me do fa jamana ngona Abu dono bi yala de noto ne condition ngo figo te fly juguya bi temeni ka do fara usaraka kele ka ato seba amola fila
ka tila k'a tɔgɔ se INPS la Saba wa san yɛlɛma dɔ bɛ fara aw sara kan mun bɛ bilen a ka ca hali Covid maa tun tɛ ka baara kɛ aw tun bɛ ka sara mun bɛ bilen a tiɲɛna nka jamana in kɔnɔ bana min bɛ dɔ faga dɔ n'o bɛ yaala dɛ u ka kunnafoni jasi ka kunnafoni lankolon k'a yɛrɛkɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ juguya kisɛ bilen k'a taga dɔw la Ala ka ɲɛ ka d'a ma Ala ka ɲɛ ka d'a ma kosɛbɛ bidi kɛra ka fɔ mɛn tigɛ don mɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko l'indicateur du renouveau k'a dɔn ka kɛ ni a ka bi bɔli ye fɛn min bɛ tali kɛ Abdoulaye Diop n'o ye ministre des affaires étrangères du Mali ye k'a dɔn k'a fɔ ko a kumana k'a dɔn k'a fɔ ambassadeur min ni o ye Faransi ambassadeur ye o ye Joël Meyer ye k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Diop a ye kɔrɔfɔ damadɔ fɔ a gɛnkun la parce que b'a ka fɔ la ni o de ye k'a dɔn k'a fɔ Seydou Diarra a y'a jira k'a fɔ n'i ye Abdoulaye Diop ta k'a lajɛ Mali ministre des affaires étrangères ale dogo ye i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ ministre a ka ambassadeur ka gɛni min k'a dɔn k'a fɔ ni a kɛra ntɛnɛndon tɛmɛnen na k'a dɔn k'a fɔ ambassadeur ka gɛni Abdoulaye Diop a ye kɔrɔfɔ damadɔ fɔ a kan Abdoulaye Diop a y'a jira k'a fɔ ko ka kɛ ni ministre a ka ni o ye ambassadeur ka gɛni Joël Meyer 72 heures ko o kun dira a ma ko ye k'a dɔn k'a fɔ 72 heures bɛɛ lajɛlen kan ka kunjɛ bi k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Diop a y'a jira k'a fɔ n'i ye ambassadeur ka kuma ta k'a lajɛ ambassadeur a ye kɔrɔfɔw fɔ kɔrɔfɔ minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u bɛ wele ko kɔrɔfɔ cɛjugu dɔn koyi k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ambassadeur a ye kɔrɔfɔw fɔ dɛgɛ sisi ko a bɛ bɔ karatɔ o da k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ cɛjugu minnu ni olu bɔra a da kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ olu ti tali kɛ dɔwɛrɛ la dɛ min ye ka tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana n'i ye a ɲɛmaw ta k'u lajɛ n'i ye anw ka jamana ɲɛmaw ta k'u lajɛ bi ɲɛmaw ye ɲɛma minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u b'u wele ko illégitime k'a dɔn k'a fɔ ninnu ye kɔrɔfɔ minnu ni a cɛ ka jugu n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ɲɛmaw bɛ anw ka jamana kunna ɲɛma minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni maa ti kala turu u la k'a dɔn k'a fɔ ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko kala ti turu maa minnu na ni olu ye jamana ɲɛma ye o kuma ye k'a dɔn k'a fɔ ni ma ɲɛ k'a fɔ ko i bɛ jamana kɔnɔ kala ti turu minnu ɲɛmaw la o kuma o b'a jira ko kala ti turu o jamana yɛrɛ fana nɔ na o kuma k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni nin kɔrɔfɔ cɛjuguw ye Abdoulaye Diop k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ye kɔrɔfɔw ye minnu ni a bɔra a cɛ in da kɔnɔ dɛ k'a dɔn k'a fɔ ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko a nakun tɛ olu ye k'a dɔn k'a fɔ a nakun ye baara mun ye ni a ma o baaraw kɛ wa k'a dɔn k'a fɔ nin ti foyi tiɲɛ olu ni Faransi ka jɛɲɔgɔnya la nin ti foyi tiɲɛ olu ni Faransi ka jɛɲɔgɔnya la ka d'a kan ambassadeur fɛn o fɛn ni nakun ye baara ye k'a dɔn k'a fɔ surtout an bɛ waati min na komi bi bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko gɛlɛ a bɛ jamana in kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen ni olu bi jamana a représenter ni olu bɛ wele ko ambassadeur wa kɔrɔfɔ man ka bɔ u da la kɔrɔfɔ minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ kɛ sababu ka se ka fujeni ka a ta ka jamana k'a sɛgɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ jamana a bɛ mantɔɔrɔ kɔnɔ bi jamana a bɛ tɔɔrɔ belebelew kɔnɔ insécurité o ye a sababu dɔ ye wa min bɛ tali kɛ embargo la ninnu bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya min k'a dɔn k'a fɔ ni Mali jamana ni a bɛ a kɔnɔ bi maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye anw ka ambassadeurs ye ni olu ye ambassadeurs wɛrɛw ye jamana u cɔ la ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko u sigilen bɛ anw fɛ yan u ma kɛ sababu ye ka se ka dɔ bɔ anw ka tension na n'u ma kɛ sababu ye fura min bɛ se ka sɔrɔ anw ka bana na k'a juguya sababu ye ka anw ka bana k'a juguya o kuma ye k'a dɔn k'a fɔ ko olu na bolo bɔ o kan la kuma bolo bɔ Ngana in k'a dɔn k'a fɔ ko a kun tɛ k'a fɔ ko Mali ani Faransi ka jɔɲɔgɔnya ko nin ye a bɛɛ lajɛlen bannen ye a gɛnni kɔrɔ tɛ o ye nka k'a dɔn k'a fɔ nin kɔni cɛ in k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni bɛ jɛ nin kɔ k'a sababu kɛ kɔrɔfɔ minnu bɛ a da kɔnɔ wa ninnu tɛ ɲani kɔrɔfɔ ye dɛ o de sababu la k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ sira di la olu ye tile 3 di a ma k'an ka jamana a k'a to hali ni a y'a sɔrɔ maa wɛrɛ bina an b'o fɛn ni nin ye koyi ko min bɛ tali kɛ jɛɲɔgɔnya la k'a fɔ ko nin ye a bɛɛ lajɛlen kuncɛlen ye Mali ani Faransi cɛ k'o fiyewu Fatiri filɛ nin ye an ye min bɔ i ka dɔn k'a fɔ indicateur du renouveau kɔnɔ Seydou Diarra ale ka sɛbɛn don indicateur du renouveau foli o bɛ taa ni ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ hali bi an b'a jira kanubaw la k'u sɔgɔlen bɛ Nura FM de la 94 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɔrɛda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 Migo c'est Panthère Noire an bɛ foli ta ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ nin waati na a banna a ma ban wa a banna ayiwa mun de b'i da kɔnɔ bita nɔgɔyara yɛrɛ tension kun bɛ ka yɛlɛ a bi a fɔ DG ko bana banna pep a banna pewu a bɛɛ banna n'a fɔra n'a a hakili bɛ min nɔ aw banna ko nin bɛɛ lajɛlen banna pewu n'a fɔra ko bana banna pewu a kan ka faamu dɛ bana banna mɛ bana banna
y'a faamuyara bana fo ka tila ka bana ne y'a faamu sa i y'a faamu a ka ɲi wa alors a ɲɛna kosɛbɛ ala ka ɲɛ ka taa Abu Safina Jara foli ne tanu ni walimando an b'o ta ni ka kanuba ni dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Mali kɔnɔ fo ka taa bila mun ye Mali kɔkan la Mahamadu kun sɔgɔlen b'anw na ka daminɛ nɛgɛ ɲɛ 10 na fo ka n'a bila ni sanga in kɔnɔ la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen walimando Umar Diop an bɛ Umar Diop ni waati na an b'a fo mun ye Congo o kɔnɔ la mun ye Pointe Noire ni ma fili yen don an bɛ foli ta ni ka Umar Diop ni ka a sɛgɛrɛ Maliden fɛn bɛ jamana kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen ko walimando i n'a fɔ u b'a kalama cogo min na CAN Cameroun 2021 bi nɛgɛ ɲɛ 19 wagati mun ye demi-finale fɔlɔ olu bɛna boloda n'Ala sɔnna ma Nura FM inshallah an bɛ a kɛnɛ kan ka lati k'a di mun ye kanubaw ma mun ye directement na Nura FM a sanfɛla o la waati kelen na foli an b'a ta ni ka Baba Adama Ture n'a ka maaw k'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Mali kɔkan la Mahamadu kun bɛ kɛri sɔgɔlima na bɛɛ lajɛlen bɛ fo mun ye Japon ye an b'ale fo mun ye Surakabuni kɔnɔ la an k'ale ma ko Muto Meleke Japon an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Wula Tarawele Presiki Tagadugu kɔnɔ la an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na ayiwa bidi kɛra k'a fɔ an na foli ni tanu ta ka lamɛnbaa cɛ ni muso denmisɛn ani maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ an bɛ foli ta ka Safiyatu Kulubali k'a sɛgɛrɛ ale bɛ Bangoni Jangɛnɛbugu la an buramuso don an b'a fo ani a furucɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ani ka denbaya bɛɛ lajɛlen Asan Dolo k'a dɔn k'a fɔ an bɛ a fo a bɛ Falan Plaki la Burama Tarawele Burukurani Burama ka taa se Baba Kulubali ma ani Bajan Tarawele gafe a tɛ tɛmɛ ninnu kan fo mairie an bɛ don a kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ Segal ka taa se k'a dɔn k'a fɔ 3e adjoint ma ani secrétaire ninnu bɛɛ lajɛlen gafe Nura FM a tɛ tɛmɛ nin si kan u bɛ k'an labɛn nin waati na an b'u bɛɛ lajɛlen sɔgɔmada foli kɛ Kɛngɛli wasulu kɔnɔ la Badrissa Keita n'a ka cɛdenw an b'u fo mun ye Kɛngɛli wasulu kɔnɔ la nin waati na mun ye Musa Gagu an b'ale fo mun ye Jalakɔrɔji sugu o kɔnɔ la Abu Safina Jara mun ye sɔgɔmada in na kuma so o kalifalen Mamadu Adama Mayiga fɛ an bɛɛ lajɛlen kama ko Gafu Jɛma Kamadu Mayimunatu ka dagantigi kuma so kun kalifalen don ale fɛ Mamadu Kulubali ne bɛɛ lajɛlen kama ko fa a fɛnɛ kun bɛ mun ye baro in kɔnɔ o la nɛgɛ kɛrɛfɛ o kun bɛ Baba Adama Ture mɔdenkani bolo n'o de Yusuf Sugo nɛgɛ kɛrɛfɛ o kun bɛ ale bolo Jibril Jabati a fɛnɛ bɛ baro in kɔnɔ o la Facebook la sa o kun bɛ musokɔrɔba ɲuman mɔden bolo n'o de Imam Kamara mɔden Burama Tarawele ale kun bɛ Facebook la kuma bara maa fila kun don sɔgɔmada in na Abu Safina Jara ani Bouakar Tarawele Bete wassalam